Sigatenna lamɛbaaw ani filɛbaaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn Yusu Karabati. Naamu. Nin ye an sigilen donkibaro sɛbɛnw ayiwa binakun kan. Donkibaro sɛbɛn ninnu u bɛ bɔ a bɛ sɛbɛn faransikan de la. Ndesani. Anw b'a yɛlɛma bamanankan la. Jama fanba a ka se k'o faamu. Ndesani. O la aw ma fili an ma ɲinɛ fɛn min ye aw ka kumaso belebele ani kumaso mandi Jabaranin mandi Renouveau FM ani Renouveau TV. I ka dɔn an sɔn an bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na fɛn min ye donkibaro sɛbɛnw ye. K'a ta dafe kelen kelen min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ kunnafoni ko o sira fɛ. Yusu i fɔlen kɔfɛ i ka dɔn baara in ye jɛ ka baara ye an n'an ka technicien belebelew i ka dɔn olu bɛ wulikajɔ la kuma bɛɛ bolo bɛ masiw na min b'a to anw ja ɲuman ani kumakan ɲuman bɛ se ka lemanaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ waati a boli mɛ dɔɔni Yusu somɔgɔw ka kɛnɛ ma tɔɔrɔ si tɛ yen somɔgɔw bɛɛ marhaba bayini ani denmisɛnw taraso la o tuma ala ka tile ɲuman ban marhaba ala ka jɛmukan ɲuman tɛmɛ amin ala ka Mali basigi amin sabu dugawu fɛn fɛn mana kɛ bi ni basigi ma fɔ a ye bɛ jamana min kɔnɔ n'a bɛ lombo lamba la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka an d'an b'a la k'a fɔ sira minnu b'a la ka minɛ a sira ninnu sira jɛlenw don don n'a nataw la Mali ko an bɛ taare fɔ a fɔ an ye ko katikaw bɛ di katikaw ka kɛnɛ wa taraso la kɔrɔ baasi tɛ yen haba nka ne delila k'a fɛ yen n'i bɛ katiko baro kɛ yan i b'i sara coordinateur la le porte parole a ye n sara e fɔlɔ la parce que e taara dɔ ta anw fɛ yen n b'o dɔn kɛ ne kelen tɛ o maa dɔ fana bɛ yen o de y'an ka porte parole ye ale ti maa bonya de Nabila tɛ wa Nabila Sogoba o tuma ayiwa bisimila min ye anw yɛrɛ katikaw burankɛ Antoine Solange Dembele a bɛ bɛn o min fɔ k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye kati sira ɲini k'a dɔn kati ka di baasi tɛ kati ka di min ye maaw b'a fɔ k'an jamanen don an ka on s'en fout ke y'a fɔ dɛ k'a sen ninnu bilennen kun don sen ninnu awɔ an sen bilennen kun don o kun ye goudron ma da an kun bɛ bɔ Kati sen jɛra sisan ka na feere kɛ Bamakɔ ou bien ka na ci la Bamakɔ ka tila ka segin sen jɛra wa awɔ an sen jɛ an sen jɛ tɛ Mali bɛ sen bi yan ni jamana an bɛ sira yiri la o ne sera yen i kumakan bɛ b'i da n wele Kati sen bilennen Kati bisimila maa dɔn ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma Ousmane Togo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'o ka kan ale bɛ réalisation na min ye Dago Karafe a bɛ sira kamara bolo sira kolen ni sira jɛlen Zɛdi Awa Kado Traoré ale bɛ Mamadou Z Traoré ale bɛ Awa Difo la min ye sécurité renforcée Jamadugu Kɛfa k'an kɔlɔsi min ye Kuyate Keita Awa an b'a fɔ sanga ani waati ale bɛ secrétariat la bisimila Antoine kunfɔlɔ n y'a d'i ma ayiwa n'i y'a da Yusu n b'a minɛ i k'a dɔn ni sɛbɛ ye Yusu ni ɲɔ bundira ka ɲɛ tosɛri m'a don ka ɲɛ to pasacogo o bɛ ɲɛ ni to pasacogo dun ɲɛna dumunikɛlaw olu bɛ lafiya o k'a sɔrɔ tobila sɔni man jan dɛ ne bɛ n geleku n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sira ninnu ta ye ko an sɔni kana kari ye a bɛ faamu to ti pasa bilen l'indicateur du renouveau n'an y'ale ta bi dɔw bɔlen don bɔko 320 ye nin ye i k'a dɔn Yusu Tarawele fɛn min ye politiko binakun ye ani jamana bɛ dangan min na an b'a baabu nɔfɛ i k'a dɔn l'indicateur mo u sebekɔrɔ kuma bɛɛ a ko fɛn min ye faranjala fanga ɲɛma o sigira i k'a dɔn colonel Asimi Goïta o tɛmɛnen kɔfɛ a y'i wasa don Choguel Kokala Mayiga la ni k'o kɛ premier ministre ye fanga ɲɛma ale fana bɛ n'i wasa don gouvernement na ayiwa ka danaya da ministre dɔw ka don nataw la wasa Mali an bɛ se ka sira jan minɛ Yusu n'i ye nin ko in lajɛ fɛn min ye gouvernement yɛrɛ n'o ye ministrew ye e k'u to a fɔli ayiwa yanni karido cɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen tɛna kɛ de sabu n'i y'a lajɛ kunnafoni jɔnjɔn minnu bɛ yen ani da sumusumuli minnu bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ yanni kari cɛ a don laban kɔni bɛ sɔn ka kɛ kari ye fɛn min ye an ka ministre kuraw ye an n'u to a dɔn n'o bɛ bɛn juin kalo a tile 13 ma ayiwa an n'o tɔ yɛrɛ o man diya bilen wulikajɔw bɛ sen na ɲɔgɔnyew bɛ sen na fɛn min hakilila ɲini olu bɛ sen na nanzara ko ma ko consultation o yɛrɛ o misali dɔ ye fɛn min ye farafinna tilebiyafa tɔnba n'a bɛ wele ko CEDEAO o ka ciden o bɛ an ka jamana kɔnɔ yan an k'a fɔ u ka cidenw yɛrɛ u bi yan ciden ɲɛma o de ye Goodluck Jonathan ye n'ale ye Nigeria ayiwa maa ɲɛma kɔrɔ ye Goodluck Jonathan a n'a ka délégation i k'a dɔn u sera Bamakɔ yan kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw ka se ka kɛ sabu gɛlɛyadenw bɛ Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ fanga bɔsi ye min n'o kɛra a ma mɛn nka dɔɔni i k'a dɔn hakilinaw b'a la ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔni faamuyaliw b'a la ka na min b'a to Mali yɛrɛ a bɛ se ka lafiya cogo min na Goodluck Jonathan a n'a ka délégation maaw u selen Bamakɔ yan u ni premier ministre
n'o ye Choguel Kokala Maïga ou n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o tɛmɛnen kɔfɛ Conseil national de la transition CNT o ma ɲɛma colonel Maliki Diaw o n'o fana ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya n'i y'a lajɛ maa bɛ se k'i jigi da min kan maa bɛ se k'a fɔ min kɛra jigi fa ye a kuma la ɲɔgɔn faamu bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ma kɛ ni samasamali ye Youssou Traoré a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye gouvernement ye sigi kɛmɛ k'o kɔnɔ sabu CEDEAO ko teliyala joona gouvernement ka se ka sigi waasa Mali ka bila sira kelen kan i k'a dɔn an ka ɲɛtaa ni k'o baaraw sabati ayiwa o dasumusumu ni o ɲɔgɔnyew kɔnɔna la hakilinaw y'a jira k'a fɔ yanni juin kalo tile 13 cɛ n'a bɛ kari ko fɔ fɛn min gouvernement ye i k'a dɔn a maaw bɛɛ lajɛlen o to a na fɔ n'i ye nin ɲɔgɔnye ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ fɛn min Goodluck Jonathan a ye ɲɔgɔnye minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ faranjala fanga maa ɲɛmaa kuraw ayiwa a ye sinsin min kɔni ka kosɛbɛ a ko fɛɛrɛ ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la waati min n'o fɔra ayiwa kalafiw la o waati ka to a nɔ na a kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ fiyewu u y'o layidu fana sɔrɔ n'o jigi sigi kumaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'i y'a lajɛ ayiwa lɛrɛ damadɔ kɔfɛ a selen Bamakɔ yan fɛn min Goodluck Jonathan n'ale ye CEDEAO ayiwa ka délégation maa ɲɛmaa ye ayiwa u ni Assimi Goïta yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye n'o bɛ faranjala fanga maa ɲɛmaa kofɔ bi mun ni président ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la kunnafoni jɔnjɔn ma bɔ min dara limana tulo kan ko ne kuma na ɲɔgɔn ye nka a kuma ma bɔ ni ka da diɲɛma tulo kan nka maa bɛ se ka min fɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye faamuya ani bɛn ye don n'a nataw la se n k'a fɔ ayiwa CEDEAO a ka nin nani min filɛ nin ye Bamakɔ yan o kɛra waati la waati min yɛrɛ ni gwɛlɛyaba bɛ Mali kan sabu CEDEAO kun ye Mali yɛrɛ fosi ka bɔ i k'a dɔn CEDEAO a ɲɔgɔnyebaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sabu mai kalo tile 24 fangabɔsi min kɛra o y'u nisɔngoya kosɛbɛ nka tile damadɔ in kɔnɔ fɛn min ye kumaɲɔgɔnya minnu b'a la ka kɛ o kɔni kɛra sababu ye ni ka nɔgɔyaba dɔ k'o la wa fɛn min kɔni ye jigisigi kuma caman fana fɔra CEDEAO ye CEDEAO fana nana i k'a dɔn ka na min ye a ɲɛ la o y'a jigi fa kosɛbɛ a y'a dɔn k'a fɔ Mali maa ɲɛmaa kuraw u hakilina ye Mali ka ɲɛtaa ye u hakilina ye CEDEAO ye min fɔ u hakilina ye o fana ye fɛn min ye Goodluck Jonathan ale bi ko kunungo ani ayiwa Assimi Goïta kun y'a ka ɲɔgɔn ye i n'a fɔ Fasiri y'a fɔ cogo min na nka o bɛɛ lajɛlen fana tɛmɛnen kɔfɛ ani Choguel Kokala Maïga u ka ɲɔgɔn ye la ayiwa ɲɛfɔli kɛra fɛn caman ye a yɛrɛ jigisigi kuma dɔw fɔ ko gɛrɛntɛ minnu dara CEDEAO fɛ ka dan kan ko sɔɔni ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ bɛna ɲɔgɔn ye Youssou ni k'o wuli ka bɔ yen Youssou Traoré a ko nin dama min n'a kɛra an ka jamana kɔnɔ Goodluck Jonathan fɛ n'ale ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye a n'a ka délégation mɔɔw k'u kɔni bɛ baara la su fara tile kan min b'a to bɛn a bɛ se ka na cogo min na o la n'i ye malidenw lajɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni jigi sigi mɛ sabu ka d'a kan ayiwa nin gɛrɛsɛgɛ laban min filɛ an bolo an kan ka nin de minɛ waasa bisi basa foyi kana se ka don Maliko la bilen an ka sira kelen minɛ an ka ɲɛtaa ye min ye an ka ɲɛsin o ma o ko bɛ se ka lafiya cogo min na Choguel Kokala Maïga a bɛ n'a fɔ a sɛnɛ ka teli a ko fɛn min ye politique déclaration n k'a fɔ déclaration de politique générale o ye k'a fɔ premier ministre kɛmɛ ka baaraba minnu ci n'a bɛ n'o baaraw kɛ ayiwa ko ni gouvernement sigira duwakun wɔɔrɔ k'a b'a da limanaw tulo kan duwakun wɔɔrɔ a b'a bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban Youssou i k'a dɔn ayiwa l'indicateur du renouveau ani studio tamani mɔɔw u jɛra ka nin fasiri o tumana fɛn min yanni dimanche cɛ ko an ka gouvernement an bɛ sɔn k'a mɔɔw dɔn bisimila andoni min ye u ka Choguel to ye a k'a ka baara kɛ min ye a bɛ k'a dɔn Sirène an b'ale ta politiki a taa sira fɛ sa Cɛbilen Darame k'a wulila tun dɛ Cɛbilen Darame k'a dɔn a kɛn bɛ k'i ɲɛsin bi min ye a bɛ k'a dɔn anw ka jamana ye k'a fɔ an natɔ nin na min ye a k'a dɔn ni maa min dara min ye maa dɔw bɛ t'u bila o sinaya la walasa olu bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o ye Cɛbilen ninnu de ta ye Cɛbilen ninnu dɔw yɛrɛ de k'a k'u dabɔ Maliko la ten bisimila jɔyɔrɔ ko n'u k'a to yen fanga mana n'u ma dun min fɛ ayiwa o ma olu ka bɛɛ bɛ se ka kɛ minisiri ye a gɛlɛya an bɛ sa o andoni bisimila min ye a bɛ k'a dɔn kabini waati min na n'a fɔra ko Choguel Kokala Maïga minnu ye kɛlɛ kɛ M5 RP a waati jamanadenw an tɔɔrɔlen don kungo banna minɔgɔ banna dɔw wɛrɛ tɛ a bɛ k'a dɔn min ye jamana ɲɛmaa min tun bɛ yen taasira kelen yɛrɛ tun ma dɔn jamana la jamana tun ka suuru cogo ma a bɛ ka suuru ten bisimila maa dɔw de y'u fara ɲɔgɔn kan min ye a bɛ k'a dɔn politikimɔgɔ b'o la société civile b'o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen awa maa wɛrɛw b'o la ninnu bɛɛ lajɛlen y'u fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an ka yɛlɛma don taabolo la o yɛlɛma nana ni mun ye min ye Ibrahim Boubacar Keïta o binni ye Ibrahim Boubacar Keïta min awa ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Cɛbilen Darame n'a tun bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ma min ye a bɛ k'a dɔn lajaba de tɛ lajabali ye min a bɛ k'a dɔn nin maa kofɔlen a bɛ k'a dɔn o ta
sa ka fanga sɛgɛrɛ nka min ye Choguel Kokala Mayiga ale min sigilen filɛ nin ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni hakili b'a la waati min na weleli kɛra k'a fɔ an kana fara ɲɔgɔn kan min ye aw k'a dɔn k'a lajɛ politiki taa sira fɛ an bɛ se ka jamana a sankɔrɔta cogo min na min ye aw k'a dɔn a waati la an siramatɔ maa minnu tun bɛ yen olu ko aw k'a dɔn an tɛ taa cogo si la ka jamana to nin cogo la a bɛɛ taa aw k'a dɔn cɛbilen daramɛw ani k'a dɔn jɛkulu dɔw bɛ yen olu bolila dayi aw k'a dɔn k'u kunda Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga kan ka taa tɔ bɛɛ lajɛlen latiɲɛ a bolo min ye aw k'a dɔn waati min na accord politique la ninnu farala ka sa min ye aw k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga ale ye aw maa minnu bolila olu a y'a jira a waati la k'a fɔ ko olu ye trahison politique kɛ politiki janfa i k'a dɔn k'u y'o bolo da o kun ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn jɛkulu minnu taara ka taa accord politique la o min kɛra sa a k'a dɔn olu ma se ka fɛn bɔ foyi la min ye a k'a dɔn a tɛmɛ kɛra Ibrahim Boubacar Keita ale binnen cɛbilen daramɛ ninnu kɛn bɛ ka jɛkulu dɔ wuli bi ko a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu a k'a dɔn communauté internationale n'o ɲɛmaa minnu n'olu ye ɲangini ta k'an sɛgɛrɛ n'olu ye jalakili ta k'an sɛgɛrɛ i k'a dɔn a min ye olu y'o bila olu ka fan fɛ dɛ o jɛkulu ye aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni b'a fɛ ka wuli ka jɔ de kɛ min ye aw k'a dɔn fanga ka ko aw k'a dɔn jɔyɔrɔ a ka tila jɔyɔrɔ ka tila Mali o jɔyɔrɔ ka tila Yusu ni maa b'a ɲɛ dɔn Choguel b'a ɲɛ dɔn u k'a to a bolo u ka Choguel to yen ɲɔdɛ a sigilen bɛɛ bɛna n ka proposition filɛ a kɛta a k'a kundenna filɛ a banna bisimila Antoine min ye aw k'a dɔn ko aw min ye bɛɛ lajɛlen ka don a la min ye hali bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ ka don arijinɛ ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen ka don a la o tuma k'olu ka dɛmɛ k'o bɛ se diɲɛmaa ma min ye Union africaine min ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o ma tɛmɛ ka bɔ yen aw k'a dɔn min ye Union africaine ka taa se ONU ma min ye ani ka dɔn aw min ye Faransi o min kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni ONU fɔ ani communauté internationale i bɛ Faransi fɔ a la i k'a dɔn anw ka jamana natɔ nin da wa min ye ninnu dɔw yɛrɛ kɔnɔ k'olu ka métier de kɛra jɔyɔrɔ ɲini ni Mali nafolo dunni na bisimila Choguel ba Asumu a y'a ba maa minnu ka a y'a ta jamana denw bɛ tugu a kɔ ninnu ka kulo anw tɛ ninnu na mɛbilen koyi a cɛbilen Darabe dɛ bisimila cɛman ye Bɛri Kulubali dɛ cɛ an ye dɔ kɛ nin dɔw la sa cɛ an ka tɛmɛ an ka ko ye Yusu bisimila D Keita a min ye aw k'a dɔn La Sirène an sama ka bɔ ale kɔnɔ Baasi Sirène mɔɔw an n'u fo ni k'u waleɲuman dɔn Yusu Karabati ngɔlɔbɛ kɛnɛ o y'a kuru kuma ye sabu ni ngɔlɔbɛ jara i k'a dɔn a kuru man di ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min k'i ɲininka an k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau a kuma mɛn min kan o ye k'a fɔ Mali a kunna wolola Mali kunna wolola kokura sabu ka d'a kan fɛn min y'an ka kɛnɛya minisiri kɔrɔ Michel Hamala Sidibe danaya belebele tara ka d'a kan ayiwa fɛn min ye Union africaine ye n'a bɛ farafinna ka kelenya tɔnba ko fɔ olu ka bolofara min ɲɛsin bɛ furako ma fura a ka se ka farafinna bɛɛ labɔ u k'a ma ko n k'i ɲininka ayiwa a to a ye di agence africaine de médicament u k'a ma ko AMA o de bɛna sigi sen kan wa Michel de bɛ wuli ka jɔ la ka farafin jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ an yɛrɛ ma hɔrɔn ye furako la Michel Amala mun ma da ka k'a to santé la Yusu an ka tɛmɛ o kan cɛ jɔ dɛ an tɛ tɛmɛ o kan diɲɛ mago b'a la Mali t'a den ɲuman de dɔn o de bɛ ne tɔɔrɔ k'an galankaki n bɛ misali d'i ma maa wɛrɛ bɛ yen o jɔyɔrɔ b'a fɔ Mali kɔnɔ mais u y'o bila ka bɔ ministère de l'économie na waati min na banque dɔw ta o ka coordinateur bɛɛ ayiwa an ka taa n'a ye a bɛ bɛn o a banna Yusu Karabati fɛn min Michel Amala Sidibe ye danaya belebeleba tara ka d'a kan Union africaine fɛ n'o ye farafinna ka kelenya tɔnba ye anw bɛ se ka nin cakɛda belebele in sigi sen kan cogo min na an yɛrɛw ka k'a yɛrɛma hɔrɔnya an ka furako la sabu n'i ye farafinna yɛrɛ ta k'a lajɛ bi maa miliyari 1 ɲɔgɔn na o b'a kɔnɔ ɔ maa miliyari 1 b'a kɔnɔ n'a fɔra ko hali bi furako la anw dulon bɛ maaw la ko anw bɛ kɔfɛ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan i k'a dɔn o ye ko ye ko min n'o ti ɲɛ o fana fɛn min ye kabi Michel Sidibe kɔni taara k'a bila nin ɲɛmaya la a ka wuli ka jɔ kɛ ka nin ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wasa nin cakɛda belebeleba in a bɛ se ka sigi cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn o bɛ sen na
a ye taama kɛ ka taa jamana caman na ka t'o maa ɲɛmaw ni k'olu kuma ɲɔgɔn ɲa nin waati in yɛrɛ la i k'a dɔn a bɛ Tunisi jamana kan Tunisi maa ɲɛmaw ka se ka taa kuma olu fɛ min b'a to bɛɛ lajɛlen k'i sen don nin ko in na farafinna jamanaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka cakɛdaba in ni k'a sigi sen kan n'i ye Michel Amala SDB a ka taama in da k'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ an ko ma ko agence africaine de médicament o cakɛdaba in bɛ se ka sigi cogo min na yanni a ka sigi a bɛ wuli ka taa dɔnniya yɛrɛ minnu bɛ a la ka farafin jamana maa ɲɛmaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min b'a to bɛɛ ka sɔn a ma bɛɛ ka dɔɔni bila min b'a to an ka cakɛda basigi sen kan an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka se k'o sɔrɔ furako ta fan fɛ n'i dun y'a lajɛ a ko in yɛrɛ i ka dɔn bɛɛ lajɛlen k'a tɛgɛnɔ bila san ayiwa 2021 o laban waatiw ayiwa a kan ka banban ni k'a sigi sen kan yan'o cɛ taama bi kɛ de ni ka se ayiwa farafin jamana bɛɛ la walasa bɛɛ k'i sen don ko in na a ye taama min kɛ kɔsa in na ka taa Tunisie k'a kɛra kunnawolo belebeleba ye sabu a ye min jira o de ye k'a fɔ Tunisikaw jɔyɔrɔ ka bon sabu olu kɛmɛ ka ɲɛtaa caman kɛ furako la Yusu tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ Tunisie jamana farafinna yan n'i y'a lajɛ u yɛrɛ bi fura min kɛ u yɛrɛ la 100 o 100 u yɛrɛ bi 76 de dilan Tunisie o développé o kumana ko Tunisie a bɛ se ka kɛ ladiba ɲuman ye Tunisie a bɛ se ka nin ko in kɔkɔrɔma don kosɛbɛ Michel Hamala Sidibe a taamana ni ka taa Tunisie jamana kan ayiwa n'olu ka kunnafonidilaw u ye ɲɔgɔn ye janko fɛn min ye i ka dɔn k'a ma ko Mosaic FM a n'o jɛmukan fɔlɔw u b'a fɔ ma ko Midi Show o ye jɛmukan ye a kumana o la kosɛbɛ journalistes n'o ye kunnafonidilaw ye olu y'a ɲininka kosɛbɛ fɛn min ye hali Covid-19 a kow la ani diɲɛ yɛrɛ furako ni farafinna furako bɛ cogo min a da donna caman na Michel Sidibe a y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko fɛn min ye Covid ko ye k'a kan ka kɛ kalan de anw ma a ye mun fɔ ka d'o kan a y'a jira k'a fɔ n'i ye a lajɛ fɛn min ye Covid ko nanen gɛlɛya min an sɔrɔ i ka dɔn an b'a kalama maa miliyari 1 n'a fɔra ko vaccin ko la ko ayiwa ko 2%. Allahu akbar an ma to kɔ faamuyali bɛ kɛ cogo di maa miliyari 1 Michel Amala Sidibe a ko k'o bɛ misaliya bɔ o kan ka kɛ kalan de anw ma an yɛrɛ ka wuli k'an jɔ ayiwa fɛn min ye furako ni banako ye n'a nana i k'a dɔn dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ dɛmɛ ye a kana sɔrɔ farafin jamana olu kɛnbɛ ka ayiwa jɛkulubaw sigi sen kan ka cakɛdabaw sigi sen kan ni n'a ɲɔgɔnna ko nana an yɛrɛ ka k'an yɛrɛ ma hɔrɔn ye an yɛrɛ k'an ka fura dɔw dilan an yɛrɛ ye ayiwa an mago bɛ min na an ka se k'o sɔrɔ an yɛrɛ ye maa ko n t'a fɔ k'i b'i ban maa la sabu diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen dulon bɛ ɲɔgɔn na nka Yusu min ka ɲi i yɛrɛ ma ni yɛrɛ y'o fanba ta o ka fisa dɛ fɛn min ye Michel SDB ye a y'a jira k'a fɔ hali bi fɛn min ye 2% ye ayiwa maa miliyari 1 ni kɔ vaccination ko la Covid ko la k'o bɛ maa dabalibaw k'an kɛ ayiwa kalan ye an ma don n'a nataw la an yɛrɛ k'an labɛn k'an sigi ayiwa maa tɛ ala deli banako la nka ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye n'an yɛrɛ y'an labɛn k'an sigi ko ayiwa usines b'an bolo an yɛrɛ bɛ se ka vaccins dilan an yɛrɛ bɛ se ka furakisɛ camanw dilan a dɔw b'a la hali ni fɛn cunna ayiwa Yusu a bɛ an sɛbɛkɔrɔ lafiya kosɛbɛ cakɛdaba min n'a bɛna sigi sen kan n'u k'a ma ko AMA k'a bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ an yɛrɛ jɔse ka se ka ngolo fa i ka dɔn diɲɛ binakun kan an yɛrɛ ka se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jateden dɔ bɛ yan ko kura min maa dabali ban a ko bi farafin jamanaw maa miliyari 1 ni kɔ an bɛ fura min kɛ an yɛrɛ la 100 o 100 3 dama de bɛ dilan farafinna a tɔ bɛɛ bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na anw de ye tubabu ka matière première ye i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko kura o fana tɛmɛnen kɔfɛ a ko n'i ye sugubulon ta k'a lajɛ min n'a bi furako kɔfɛ an ka ma ko marché mondial du médicament a ko bi na miliyari 1,400 a bɛ munumunu sa alo kɛ o la farafinna jɔyɔrɔ ye min y'o la 1% 100 o 100 a sɔrɔ tɔ bɛɛ bɛ taa ayiwa maa wɛrɛw fɛ yen Yusu mina o mina Yusu i k'a dɔn hali bi a ye mun fɔ a ko ni an ma sera ka sigi sen kan an bɛ kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye an ka furako la a bɛ kɛ sababu ye ka baara ba caman di maaw ma a bɛ kɛ sababu ye fana ka an jɔyɔrɔ k'o kolo gɛlɛya kosɛbɛ diɲɛ binako kan Michel Amala Sidibe a ka kuma na hali bi fɛn min ye i ka dɔn gɛlɛya min bɛ an ka Covid ko in na n y'a fɔ kaban o kan ka kɛ kalanden an ma ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ i k'a dɔn o kana se ka an sɔrɔ hali bi a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye farafin jamanaw ye waati sera ten sa an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ janko furako gɛlɛya an ka se ka bɔ o kɔnɔ kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogo min na a ka kuma la hali bi a ko nin cakɛdaba in n'a sera ka sigi sen kan n'o ye AMA ye a bɛna kɛ sababu ye k'an sɛbɛkɔrɔ lafiya kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye fɛn min kɔni ɲininiw ye an ka ma ko recherche fɛn min ye dɔnniyabaw ye k'olu kolo sinsin fɛn min ye yiriwa fana ye i ka dɔn technologie n'a bɛ diɲɛ minɛnkuraw ni diɲɛ dɔnniya kurakow ko fɔ an ka kɛ an yɛrɛ ma hɔrɔn ye ka tila ka baara caman sɔrɔ k'a di
di an ka ayiwa farafindenw ma min b'a to an bɛ se ka lafiya usine ko fana na i k'a dɔn an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta sabu fura caman bɛ an bɛna o bɛɛ lajɛlen dilan an yɛrɛ ye nka min bɛ Mali kɔnɔ bi a dama tɛmɛ o la sabu ka d'a kan a ɲininkalen ko Mali a lahalaya bɛ cogo di bi a y'a jira k'a fɔ Mali a bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ bi politique ko binakun kan a ye laɲini kɛ ko maliden bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Yusu min b'a to an bɛ se ka lafiya cogo min na n'i dun y'a lajɛ fɛn min Union africaine ye farafinna ka kelenya tɔnba a bɛna jɛkulu min sigi sen kan ni agence africaine des médicaments Michel Amala Sidibé ayiwa ko ɲɛna a ka taa Tunisie a kun taara Zimbabwe a taara olu maa ɲɛmaw kuma ɲɔgɔnya ka taa Rwanda ka taa Benin ka taa Senegali ka taa Sierra Leone ka taa Côte d'Ivoire ka taa Maroc ka taa Egypte ka taa Ethiopie nin fulakɛ in b'a ɲɛnabɔ han nin b'a ɲɛnabɔ ONU-SIDA a ye min kɛ ONU-SIDA la a ɲ'a ye a ye min kɛ i ka dɔn ministère de la santé la yan a ɲ'a ye o tuma an bɛ dugawu k'a ye fɛn min nin cakɛdaba in ye i k'a dɔn a ka se ka sigi sen kan ayiwa n'a fɔra ko an ka maliden dɔ de bɛ nin ɲɛma o ye kunnawoloba ye an ma Yusu nin kun ye Yakuba Dumbuya an y'a saro ka bɔ l'indicateur du renouveau Antoine IMPP i b'a dɔn maa min y'a hakilina ta maa min nana n'a ye wa Misa Kone Musa Traoré ka waati la ministre de la santé k'a fɔ a y'o kalan janba kɛ non Yusu ne tɛmɛna IMPP dala kunna Seningo n ye n jɔ k'a kogo filɛ ji bɔra n ɲɛ na i b'a dɔn maliyɛn dɔ tun b'a fɛ k'a minɛ k'a b'a la travailler n'an ka kuma kelen f'i ɲɛna an ka aspirini ani Nivagini min tun bɛ dilan chloroquine diɲɛ bɛɛ y'a ɲɔgɔnna kun de ye ko i bɛ sɔrɔmu ni paracétamol ani amoxicilline dilan IMPP la i tɛ bi IMPP tɛ bi wa denw ka siro Yusu denw ka siro anw kɛra n daasi dɔ de ye wa a bɛna ta an ka opérateur économique dɔ bɛ Sori Kɛmɛso kelen Sori tun b'a IMPP ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'u k'a d'a ma u k'a d'a ma a b'a la baara mɔgɔw bɛ baara k'a kɔnɔ mɔgɔw bɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ jamana b'a niyɔrɔ sɔrɔ nka hali b'a filɛ nin ne ma la ni basaw de tɛ si ye n ko ne yɛrɛ y'a ye o don la ne dabali banna i bɛ maloya an ka taa fɛ i bɛ maloya bisimila ala k'an kunna diya amina an ka taa an ka sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye la lettre du peuple ka dɔn awɔ min ye an ka jamana ɲɛmaaw u k'u ɲɛ yɛlɛ awɔ k'a dɔn k'u tulo kɔrɔmasigi ten sa min ye an bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ an bɛɛ tɛ baarakɛla ye i k'a dɔn awɔ nin ti dɔwɛrɛ min ye Abibu Sila i bɛ Abibu Sila dɔn n b'a dɔn kosɛbɛ o conseil des Maliens de l'extérieur i k'a dɔn o maa ɲɛmaa don Abibu Sila min ye ni maa kofɔlen ye awɔ k'a dɔn kunnafonidilaw sera a ma k'a ɲininka ala olu kun kana ɲininka min ye a ye min f'u ɲɛna ko yalima e de bɛ ne balo wa yalima e de ta ye ne ye wa i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye ko a b'ale ka bila la yan de wa ou bien a b'ale balo yan de wa journaliste ko k'o tɛ an nana ka na i ka ɲɛfɔli de kɛ anw ka baara de don min ye jamanadenw dɔw de kamana gannen don fo ka taa se i ka dɔn maa ɲɛmaa dɔw ma min ye Abibu Sila au conseil des Maliens de l'extérieur min ye ale kɔni bɛ Bamakɔ a dakan bɛ yan i ka dɔn awɔ min ye san 40 o tɛmɛnen kɔ a k'a dɔn Umar Bongo ani Ali Bongo o ka dugu la n'o ye Gabon ye min ye ni maa kofɔlen ye i k'a dɔn Abibu Sila min ye maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ye anw ka awɔ min ye jamana an ka nationalité k'a y'o bila a k'a dɔn ka Gabon nationalité ta k'u b'a wele ko Georges Ngoy bisimila monsieur Ngoy bisimila ko Georges Ngoy ayiwa Georges Ngoy Mali kɛra yɛlɛ ko jamana ye bisimila Yusu min ye awɔ k'a dɔn Georges Ngoy o ti dɔwɛrɛ Abibu Sila kɔ min ye awɔ k'a dɔn Faseriba min ye awɔ k'a dɔn Abibu Sila bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ani k'a dɔn awɔ min ye Umar Bongo a n'o ka denbaya olu kun ka di dama dama min k'a dɔn Umar Bongo min ye ni farafinna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a ye awɔ k'a dɔn ɲɛmaa kɛ Gabon fo ka taa se san caman ma Umar Bongo ale ntayalen kɔ min ye awɔ k'a dɔn denkɛ nana ka na sigi nka i k'a dɔn awɔ min ye yalima ko ni Abibu Sila o bɛn nafɔ la wa Abibu Sila awɔ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko awɔ min ye an ka jamana a sariya dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ o conseil des Maliens de l'extérieur ne ye maliden ye i ye kalo 6 kɛ i t'i dagayɔrɔ la o tuma e kan ka bɔ a maa ɲɛmaa la n'i ye maa ɲɛmaa ye o tuma ko Georges Ngoy n'o Abibu Sila ko a bɛ ne ka san 2 bɔ yan bisimila a ma nɔrɔ da a bɛ ne ka san 2 bɔ yan ka dɔn sariyaw de ko kalo 6 n'i y'o kɛ Bamakɔ yan ayiwa
ai ni o kɛ k'a sɔrɔ i t'i dagayɔrɔ la i bɛ bɔ a la ni y'a san joli ye san fila kunnafonidilaw kun taara ɲininka o de la a dimina ko yalima a bɛ k'a dɔn k'olu b'ale balo wa i k'a dɔn ko yalima olu bɛ a bɛ k'a dɔn a b'olu ka bila la ne yalima a b'olu ka adresse fɛ min ye a bɛ k'a dɔn min ye kumajugu si tɛ a ma min da a bɛ k'a dɔn k'an baarakɛ ɲɔgɔn la lettre du peuple k'olu sɛgɛrɛ min jaja a bɛ k'a dɔn maaw bɛ ɲininkali la a bɛ bɔ sila min filɛ nin ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ k'a dɔn ko gɛlɛyaba b'a ka Gabon k'a sababu kɛ ani kiiri tigilamaw i k'a dɔn k'olu b'a nɔ kan ayiwa ko kiriko dɔ b'a kan bisimila o ko de b'a kan nka kunnafonidila kɔni n t'a fɔ ko min maa lapasa nka kunnafonidila ka baara ye an ko ma ko recoupement n'i ye kunnafoni dɔ sɔrɔ kana fankelen dama ɲininka i bɛ t'i ka kunnafoni ɲɛɲini a fɔra ko nin bɛ yan fɛ i b'olu lamɛn olu kun dar'o de la n bɛ k'o de fɔ n ko journaliste b'a ka recoupement na a bɛ kunnafoni ɲini na ayiwa n'i y'a kɛ ni dusubɔ ye a ko bɛ gɛlɛya jaja a b'u sila a dagakun Mali la yan n tɛ taa yɔrɔ si dɔwɛrɛ tɛ a bɛ k'a dɔn min ye kiiri tigilamaw b'a nɔfɛ min ye Gabon ye u yɛrɛ ka fɔ la a bɛ k'a dɔn min ye George Ngoy ye a b'u sila min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye bɛɛ lajɛlen y'a jira a la k'a fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la jaabi kɔni ma bin fɔlɔ nka min ye a bɛ k'a dɔn ko nin kiiri a gɛlɛyalen don o de kɔnɔna na sa min ye a bɛ k'a dɔn waati min na min ye ninnu kɔni y'a ɲininka i k'a dɔn ko a b'u sila k'a ye an baarakɛɲɔgɔn ninnu a y'o neni ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen f'u ma min ye a bɛ k'a dɔn ko à nous accusant d'avoir posé une question idiote. o tɛ lalatɔ ɲininkali ye sa wa k'olu ye leader min la k'o ye lalatɔ ɲininkali ye maa kalanni ninnu lalatɔ tɛ kunnafonidilaw de don Yusu Bilen a dɔɔni min ye a bɛ k'a dɔn nin ko ye a bɛ maa dabali ban min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu kɔni y'a ɲininka ninnu ko k'olu ma taa dɔwɛrɛ la dɛ i ka dɔn olu taara ɲininka de k'a fɔ a bɛ yan san fila min ye a bɛ k'a dɔn a tɛ jamana kɔ kan a bɛ yɔrɔ min na a bɛ k'a dɔn n'a taara ka kɛ au conseil des malien de l'extérieur o maa ɲɛmaa ye o jamana san fila a ma se ko mun de y'o kɛ o tuma min ye a ye k'a ni jaabi tɛ ta k'olu sɛgɛrɛ olu fana se ye min ye olu kɔni a ye min k'olu la olu y'a ɲɛfɔ nka min fana bɛ yen ni kiiri tigilamɔgɔw bɛ a b'u sila kɔ bɛ Gabon Umaru Bango tɛ bilen dɛ bisimila yɔrɔ ale Bango fana t'a to b'a la a bɛ ɲɛ o kuma min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu taara ɲininka o la nka a ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen ta k'a fɔ olu ɲɛna ko ni ko dogolen tɛ yen yalima a bɛ k'a dɔn i tɛ se ka jaabi di ko de la i bɛ nin sugu fɔ ko n'o tɛ ni jaabi b'i bolo i kan ka jaabi min di i b'a di kunnafonidilaw ma o bɛ taa a banna o y'u ka baara kɛ e ka baara kɛ kuma banna o Ala k'an kunna diya amina rabi ni sɛbɛn an yɛrɛ bɔ lettre du peuple kɔnɔ lettre du peuple an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Yusu Bilen an b'a fɔ dantɛ foli min na Yusu kɔrɔtɔ kojugu de bɛ na ni ko cɛnni ye Yusu kɔrɔtɔ kun tɛ sa a banna ni zaba mɔna a ti bilen wa a bɛ bilen zaba gere kari kun tɛ o a banna n'a mɔna a bɛ bilen Yusu ne bɛ sɛbɛn da an ka ma ko les républicains worodugu cɛ ko ani foroba ɲada bɔ ko 6456 ye nin ye fɛn min sanu ye a dasi mɛ an ka dugukolo jukɔrɔ nka fɛn min ye i k'a dɔn bolola sanubɔlaw ni fɛɛrɛ ma kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan walima ka sini lajɛ a dɔw b'a la ni sanubɔ banna an ka dugukolo bi tiɲɛ an ka jiriw bi tiɲɛ an ka jiw bi tiɲɛ wa fɛn min ye kɛfɛn minnu bɛ kɛ ka sanu fana ko n'o ye produit chimique dɔw ye a bɛ kɛ sababu ye ni ka ni gɛlɛya caman ye banaw b'o la i ka dɔn fɛn caman wɛrɛ bɛ o la o de kama jɛkulu dɔw bɛ wuli ka wulikajɔ dɔw kɛ an ka ayiwa sigi n'o ye an ka sigida ye environnement ka se k'a labɛn cogo min na sanu ka an nafa ayiwa sanu yɛrɛ bɔlen fana kɔfɛ i ka dɔn sanu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na a maaw fana k'u nafa min b'a to u bɛ se ka kisi a kɔlɔlɔw ma 15 de l'environnement san o san o ye tile 15 ye hakilijagabɔw bɛ kɛ wulikajɔw bɛ kɛ an ka sigida a bɛ se ka lakana cogo min na an ka dugukolow n'an ka jiw ani an ka jiriw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na 15 de l'environnement ɲinɛnda in ye a ta ko 22nan ye o kadara kɔnɔ ani hukumu kɔnɔna la fɛn min ye ayiwa jɛkuluba dɔ bɛ yen consortium all plus santé ayiwa olu kɔni ye kunnafonidilaw wele a kɛra kununko araba juin kalo tile 9 2021 san in na a kɛra u yɛrɛ dagayɔrɔ la a kɛra Maɲanbugu
lajɛ in kun bɛ min kan dɔwɛrɛ tɛ u kɛmɛ ka baara dɔ boloda u k'a ma ko projet in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fɛn min an ka dugukolo b'a la ka tiɲɛ sigidaw b'a la ka tiɲɛ k'a sababuya kɛ i ka dɔn sanubɔ ye ayiwa o baaraw ka se ka sigi sen kan sanu ka bɔ o ye tiɲɛ ye a bɛ mɔgɔw nafa nka fɛn min ye kɔlɔlɔ minnu bɛ a la a b'a ye k'a fɔ olu ka se ka dabila cogo min na fɛn min an ka jiboli siraw ye olu bɛ nɔgɔ fɛn min ye ayiwa an ka dugukolo olu bɛ tiɲɛ an ka jiriw bɛ tiɲɛ wa fɛn min ye sanubɔ ye ni sanubɔla y'i kɔ don san 100 caman yanni a ka segin a nɔ la consortium santé plus mɔgɔw olu kɔni ye hakilina ɲuman de sɔrɔ nin ko in na sa consortium al plus santé hall plus santé a faamuna a ko fɛn min ye sanubɔ yɔrɔ ninnu ye jango bolola sanubɔ yɔrɔ n'i y'a lajɛ gɛlɛya caman o farati dulon bɛ u ka kosɛbɛ o waasa sigida bɛ se ka lakana cogo min na sanu fana ka bɔ a ka bɛɛ lajɛlen nafa i b'a ye k'a fɔ lajɛ in a kɛra o de kama consortium al plus santé fɛn min jɛkulu caman b'a kɔnɔ fédération des femmes minières du Mali n'a bɛ muso jɛkulu ko fɔ minnu bɛ sanuko baaraw kɛ FEMIMA o b'a la fédération nationale des orpailleurs du Mali FENOMO o b'a la réseau malien des associations de personnes vivant avec le VIH/SIDA n'o ye maa minnu bɛ ni ala ye sidabana k'u gɛrɛsɛgɛ ye olu fana ka jɛkulu olu fana bɛ baara in na conseil appui pour l'éducation à la base kayebu o fana sen b'a la ani fɛn min ɲango ma ko opération financière et synthèse traitement offset ninnu bɛɛ lajɛlen da bɛ ko in na a ko n'i y'a lajɛ olu bɛɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛn min kɔni b'a to sanu a bɛ bɔ o ye tiɲɛ ye nka an ka sigida fana an k'o lakana ayiwa o bɛ sɔn ka fisaya an ma kosɛbɛ a coordinateur ba yɛrɛ n'o ye Modibo Kane ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ projet in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kun de ye an ka sigida bɛ se ka lakana cogo min na an ka collectivités n'o ye an ka marabolo minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo minnu na fɛn min ye sanubɔyɔrɔ ninnu na u ka projet kɔnɔna la u b'a fɛ ka dɔgɔtɔrɔso 200 k'o de jɔ sanubɔyɔrɔ ninnu na fɛn b'a to ayiwa maaninfinw ka kɛnɛya bɛ se ka sabati ɲinɛ bolola sanubɔyɔrɔ la a bana ka ca dɛ a pneumonie y'a fɔlɔ ye n da bɛna s'a ma a y'a jira fana k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye baara 3,000 ni 200 ni k'o di maaw ma o kɔrɔ ye maa 3,000 ni 200 olu bɛɛ lajɛlen o fana bɛna baara sɔrɔ a ko n'i y'a lajɛ sanubɔyɔrɔ ninnu filɛ nin ye i k'a dɔn jiri kana kungo dogo sabu ka d'a kan jiri yɛrɛ n k'a fɔ kungo yɛrɛ ye jiri de ye gɛlɛya caman bɛ yen bi an kana tɛmɛ a kɛrɛfɛ an k'a lajɛ sabu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sanubɔyɔrɔ ninnu na a ko bɛ kɛ ko minnu n'o ka gɛlɛn kosɛbɛ gɛlɛya caman bɛ yen i k'a dɔn ayiwa da bɛ se ka maga minnu na n'o ye an ka ayiwa jiboli siraw tiɲɛni ye n'o ye sigida yɛrɛ ayiwa a tiɲɛni ye n'o ye adamadenw yɔrɔ ka yɛrɛ feere n'o ye i k'a dɔn minfɛnjugu fana olu bɛ feere olu bɛ min ye fɛn caman de bɛ min n'a bɛ danbew bɛɛ lajɛlen tiɲɛ projet in fana nakun de ye ka hakilina di nazara ko ma ko sensibilisation ka se ka ko kɔlɔlɔ fɔ maaw ye maaw ka se ka baara ɲuman kɛ u ka se ka kisi banajugu ma cogo min na Fasirike b'a ko a ka kuma laban na coordinateur y'a jira k'a fɔ k'a tɛ ɲinɛ min kɔ o de ye k'a fɔ tiɲɛ don dɛmɛba b'u ye fɛn min ye Mali gouvernement u b'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ kosɛbɛ ayiwa minisiriso caman bɛ i n'a fɔ kɛnɛya minisiriso i n'a fɔ i ka dugujukɔrɔ nafolo minisiriso i n'a fɔ administration territoriale i n'a fɔ ayiwa cakɛda caman olu bɛɛ lajɛlen b'u dɛmɛ ani minisiriso min sigilen don denmisɛnw olu ka yiriwa kama ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'u dɛmɛ nka hali bi dɛmɛ tɔba bɛɛ u ka laɲini ye min ye u ka musaka ko la u ka se ka dɛmɛ kosɛbɛ min b'a to u ka projet yɛrɛ u bɛ se k'a baaraw kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa dɔ bɛ yen u k'ale ma ko Malali Njayi a kɔrɔ nin tɛ balɔntana kɔrɔ in ye dɛ Malali Njayi wa a n t'a dɔn n'o don fɔlɔ ko nin de tɔgɔ sɛbɛn Malali Malali Njayi ka bɛ balɔntan kɛ Malali Njayi a tun bɛ susu waati dɔ la o mɛnna dɛ i b'a sɔrɔ susu dun ye sanu bɔ nka n t'a dɔn ni o don Malali Njayi ale ye secrétaire exécutif ye projet in na ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye musakakow ye i k'a dɔn gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ o fana dɛmɛ ka don o ma min b'a to olu filɛ nin ye ka baara min boloda n'a sera ka waleya a bɛna kɛ sababu de ye Yusu an ka sanubɔyɔrɔw la jango bolola sanu a bɛ bɔ yɔrɔ minnu na lafiyaba bɛ se ka na sigida ka lakana maaninfinw fana ka kɛnɛya o ka se ka don bɛrɛ la Musa Samba Jalo an y'a bɔ le républicain kɔnɔ Worodugu Njɛkwa ni Foroba Ɲada an dɔ ni aw ka dɔ nin diyara an ye an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn bisimila an bɛ taa sugu la nka an bɛ fɔlɔ ka taa foli lase maa min ma o ye Ablaye Mayiga groupe commerce AC 2000 la Ablaye Mariam Jalo Mayiga Sratli i taara sira min fɛ groupe commerce Ablaye groupe commerce Mariam Jalo Ablaye Mayiga kow bi bɔ a da fɛ n'an bɛ taa sugu la n'an donna ACI kɔnɔ an b'an jɔ fɔlɔ pharmacie kura verte la n'an ye sɔgɔmafoli bila ye an bɛ sɔrɔ ka munumunu ka na groupe commerce la kana k'o fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ an ka taa
ayiwa Yusu Karavati mami n'an y'an denko Café Niger la ni ka sɔrɔ ka maison du pain ka burukungurunin da ye ayiwa o bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn ka kan sankɔrɔta kosɛbɛ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn fɛn min ye i k'a dɔn techniciens ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn an seginnen kɔ ka bɔ sugu la Yusu sɛbɛ jaso sɛbɛn b'a jaso an dɔn ni awa n bɛ sɛbɛn ta min bɛ wele ko indépendant ale kumanen don a ko di min ye u ka ɲɛmaaba n'o ye awa sɛgɛnbali ɲinabali Yakuba Katle kɛlɛ tigɛrɛ min ye awa ka dɔn ninnu kɔni ye communiqué kɛ communiqué min n'u y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la syndicat min bɛ yen min n'a ka girin ni Mali syndicat bɛɛ lajɛlen bisimila n'o ye Union nationale des travailleurs du Mali UNTM min awa ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa ka dɔn wulikajɔ min kɛra mais kalo tile 24 o ti bɔ awa ka dɔn mugu kɔnɔ a ti bɔ awa ka dɔn ba kɔnɔ u ye baw salo ni ka taa n'u ye katikaw fana bɛ se ba salo la ka taa n'a ye kati dɛ i woro sara dɛ mɔgɔ ka cɛkɔrɔba u ye baw salo ni ka taa kati aw ka don u ye walan sɛmɛ waati min na i ka dɔn transition ɲɛmaya a nana ka na di jɔnni ma aw ka dɔn min ye o ye Asimu Koyita ye Asimu Koyita aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la waati min na a yɛlɛnna n'a ye kɛlɛkɛsiɲɛ kɛ a ye kuma dɔ fɔ o ma tɛmɛ INT maaw tulo kan dɛ i ka dɔn olu ko k'u bɛ mun ɲini jamana dɛmɛli la ani jamana den ɲuman na ani jamana den joliya la o ti dɔwɛrɛ i ka dɔn awa min ye dantɛmɛwale ye o ti tɔtɔ ko la Asimu Koyita a ye min jira a y'a jira k'a fɔ jamana in a hinɛ b'a la jamana in aw ka dɔn jamana in ka ɲɛta o hami b'a la kosɛbɛ min ye awa Asimu ye a y'a jira k'a fɔ ale sara a bi caman bɔ a la koyi kuma ɲɛna o a bi caman bɔ a la ça c'est le courage o caman min bɛ bɔ a la k'o bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ye o bɛ se ka kɛ kalanso ye wa o bɛ se ka mago wɛrɛ ɲa a bɛ k'a dɔn jamana kɔnɔ waati min na u y'o kɛ a bɛ k'a dɔn o ma tɛmɛ UNTM ma i k'a dɔn olu tulo kan u ka lajɛ dɔ la a n'u ka ɲɛmaaba Yakuba Katle olu kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ min ye Asimu ye a ye nin ko min kɛ a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye nka a kana da o dɔrɔn ma dɛ min ye an ka institution minnu bɛ yen ani an ka direction d'entreprise minnu bɛ yen ani an ka sarawasi dɔw bɛ yen olu sara a bɛ k'a dɔn a kɛ n bɛ dan nɛmɛwale k'olu ko k'a lajɛ ko ka dɔ bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la min ye o bɛ se ka kɛ maa mago wɛrɛ a bɛ k'a dɔn jamana kɔnɔ nka a dɔw bɛ yen min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'olu dɔw saralen don ka tɛmɛ minisiriw yɛrɛ kan Yusu kana ta yɔrɔ jan Asimu ko ka dɔ bɔ ale sara la sabu gɛlɛya bɛɛ Yusu n ye n da fana fara a ta kan ka dɔ bɛ sara la kalo o kalo n ye dɔ bɔ n da la k'o fara Asimu ta kan renouveau la yan a banna kuma ka ɲi n'o tɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de b'o ta ka d'u yɛrɛ ma n ye dɔ fara a kan i ta in ka ɲi a banna félicitations bɛɛ ka tugu ne nɔfɛ i ta in ka ɲi saraka tugu nɔfɛ tugu ka na e yɛrɛ ka dɔ bɔ i ta la ka fara a kan a banna an ka taa i bɛ ne kɔnɔ fɔlɔ bisimila nin pɛrɛla n b'a f'i ye baasi tɛ o bɛ ɲɛ a nɔɔni min ye a bɛ k'a dɔn Yakuba Katle ka fɔ la ko dɔw yɛrɛ a bɛ k'a dɔn sara dɔ di u yɛrɛ ma ko sara ko n'i ye dɔ b'o la k'o bila jamana ka bolo kan k'o bi jɔyɔrɔ caman fa ka sara di yɛrɛ ma a bɛ ka faso foroba nafolo la foroba nafolo ko u yɛrɛ ka u sago don sara la ayiwa baasi tɛ a nɔɔni min ye a bɛ k'a dɔn tɛmɛnen kɔ min ye a bɛ k'a dɔn Yakuba Katle n'a ka jamana UNTM u ye foli ani tani u y'o lase Dr Choguel Kokala Mayiga o sugalilen ka kɛ premier ministre ye min bɛ n dabali ban n ye maliden dɔ mankan mɛn RFI la yɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ ko n'i taara RFI la dɔrɔn ko i selen Ala fɛ yen bisimila maaw k'a kɛ to o bɛ k'a fɔ ko Choguel man ka kɛ premier ministre ye ko fɛn journaliste y'a ɲininka ko tuma ko e m'a dɔn ko a man ka kɛ premier ministre ko bɛɛ t'a kɔ ko yalima a bɛ ta ko tuma ko k'a to M5 la k'e yɛrɛ tun tɛ M5 la wa ko e ma tugu a kɔ wa a ye kuma dɔw bisibasa k'a don ɲɔgɔn na i b'o tigi dɔn wa a bɛ CNT kɔnɔ bi Nuhu Sarr an kun kɔnɔ n k'olu bɛ ka IBK bi n k'olu ta tɛ jɔyɔrɔ ɲini ye ja olu ta ye fɛn ɲini ye min tɛ jɔyɔrɔ ɲini ye ayiwa an b'a bɛɛ don tulo kɔnɔ Mali kɔnɔ bisimila Yusu Ala k'an kunna diya amina ni sɛbɛn indépendant a y'o fara a kan nka ne yɛrɛ n ka dakuruyani 2 fara a kan min fɔra RFI kan yɔrɔ n'a fɛn fɔra u bɛ boli ka taa RFI la i b'a fɔ ko anw ka chaîne tɛ chaîne ye yan a bɛ bɛn o Ala k'an kunna diya Yusu Yakuba Katle
benga yakuba anafo ka wala nyumando o ngaja ne ka benga yakuba fo ne maram katle ikaro ajaratu sene anga fo lubaye adaka chekelaw be tanti doa tanti bismillah manyena bana yusu nene ngeleku alibi ne besibenda anga makol l'indicateur et du renouveau femi drogu jugu ye mi venjugu mi nabi mi dobe foro wal mashibi bodola ikado akemeka ne ba nyedo de yusu wala da saka be fala ando jugudi ne journaliste ne fana mena kango ne jabala fana OCC ne ti bay office central des subvia olu nder la kawé ñone do yo fraxé do bi ñagala mani do bisingo ni melenge aywa nga fo ubisingo ni melenge ne se dala aywa ado fana be olu ye mugu jemay ado be ndashi do mbe balay ngo petni no bago ko apigiri la mawbe petni babete mo babete me adengani me gasgar fitla akuko kwale ne dabali bana do kororo suru kone ya ye mogo ko mi tasigati sabiti ngasigi gasgar fitla aya yusu alibi anga tagada bamimbe na bi wele ko OCC ko anga tegere wara okun office central des stupéfiants dien dongodo ali do ko temene wi tegeda e kado juin ton duru de ka ala colonel magistrat Adama Tungara kwa katafe anaka chedon ko dropu talo bo angela ku foku wala nyumando ako alamisa juin kalot le saba angoro nege kayta no woro wati no bi 16h ko fo o temna ne minute tay amdalay asay 2000 o sesi mo wasru kemeka jom seni da fa bela dirina sabo kadaka ni bi ma menen njugula ibaye ka fotle chama kalo chama iba do li ikado o seve ikado chedo ndi suna ay wasu farat leka ubeka kamale do wi allaje ikado immeuble belebele bado be asay 2000 la ko apa immeuble Gambi appartement numéro 7 ikado femi ngoni nye aywa OCC mo we ado ka fo ikado kamale mbia wati mina usina ngapa ina fo sege ninga ta twa kate jali we kamale ninga tege daka ashika sabi obuti jo sambi saba ani durula o kwa mako bamba tarawole franco malien mali sebe ni français be babu o Traoré ko yi wa ko ni ndasien folo yi Traoré juguma do yusu karabati ibaye ka fo ayo ni mami vle ni nye kwa be bomako e kado kabi décembre 2020 na be bafla ni muga ko fo o pona doni tege daraka mi ira bolo ode ko kani yere ko kani kilo kile ani gramu kemenani ni kibo fiere bi o warbiti jo million bi nani ani worla sefa warla yo warmi fana yakun ikado kra million dane konondo ane wake mani bi woro ni wake me ane bi woro flanye ba matrawole me flanye nye ko ma dugol ndede adonedo sabu kadaka OCC mo ku ba se ko do ko sebe sabu kadaka della ka tege daninga akra aéroport la ya aywa Bamako senu ikado 2014 kun della ka mene abana nga doni kamale ataka bara o dabla ibaye ka fo aywa amine ko flana mi vle ni nye anga mako resi divisi ko de ka fo imena na fe dola itala ka sega ka kokura ikaro ko bamba trawle kwa ka bara yeni sabu kadaka kwa bi kalo chamambo OCC mo bala ka sumata abana ubeka kasata desani utara chwaka ikaro alamsa juin kalo tle saba ninga mene ikaro ka bulu ka kuye fe minye aywa fenjugu minye rabulu no kuka ni sa ayo utara kata sege ukama ko test rapide ikaro OCC mo minambu bulu bi nu ye drogu fitini ta ka dala kasinga ni yugu absinga akuleri rate umada laboratoire national de santé utara kata sege o jabu bekra klenye ko bil hagi fe mi kuka ni ndo abana ugasoro akamale mene ay wani nga do fe minyi ngwenje do rete anga mako caractère international du trafic o de ka fo jamono ni nyanje ka drogo jugu taka yala ni aye abibla o mina de konona na ko drogo nunga ngata fam ve ya donde ka bo maliko na ki kuna français ka ki kuna kodoware ka ka bi ngoni ngara we sebe daka ni ngata na procureur fe police judiciaire spécialisé no bi ay wa critique la krengere ko fo mimi na nywa na ko nyinabo jango minyi ikaro drogo jugu ko e opmana aywa feminye ni ngamale ngoni nye bamba trawle tege ko ndara ka kokani kilo kile ani gramu kemenani colonel magistrat adama tungara katase kanotema ani OCC barakelaw angufu andon wasango yado dola uye dugudo be ko daba uye ton durutay utene kan menesan wa mamnu ngumbulla odo les frères Kurumala bademo flaudo uyu godre
abana sango fana muntugula fa fe OCS mo fana tara tun 5h du matin ka do fana bolo ku ye abana jaw ba doni kana bla Bamako dafe sonu ngono ye dugujedaw fɛ moto ni i ka dɔ ayiwa katakatanu k'a don olu kɔnɔ ka finiw biraka walima ka bɔrɛw biraka ka don n'a ye sugu kɔnɔ nka OCS mɔɔw k'u na fa b'u ɲɛna koyi u ka fa b'u ɲɛna walasa an denw bɛ lafiya an ka la santinelle an ka ale ta min ye i bɛ jaba sɔrɔ dɔ wa n b'a dɔn min ye awa jaba sɔrɔ i da selen yiri mɔ bi dɛ ko célébrité i jaba sɔrɔ manu ndesani min ye awa ka dɔ ni muso in ye n'u b'a wele ko jaba sɔrɔ communicateur ye awa ka dɔ district de Bamako min ye awa ka dɔ a mandat dépôt a bilal'o la dɔ Monsieur Touré jaba procureur a tɛ nɔgɔya dɛ jaba sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ réseaux sociaux kan n'o y'an ka subahana mansinw ye an dɔ ninnu ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne da ma deli ka bɔlɔlɔ ko in na parce que a bɔlɔlɔ ko ne y'a bamanankan ɲini ne m'a ɲɛ sɔrɔ an bɛ foli kɛ min na communicateur procureur nazara ko ma pour son courage an bɛ Touré de fo a n'a ka cɛdenw u bɛ ka baara min kɛ nin y'a kɛ cogo di a banna mɔgɔ tɛ se ka bila ten min ye min jɛ o ka yɛrɛma bila ka mɔgɔw lajaba dutigiw ni kabilatigiw lajaba n da bɛna se dɔ ma o ne ye nin sɛbɛn bila ne da bɛna se dɔ ma k'a balimaden siri nɛgɛ la ka kuran bila a la k'a ye téléphone suɲɛ ka tila k'o ja ta k'o bila u filɛ nin ye dibi la Andol min ye jaba sɔrɔ i ka dɔn ale n'a balimamuso min ye a ka dɔn ko Kudeja ani Musu ninnu kɔni a ka dɔn u ye dɔ kɛ a min ye États-Unis min ye i ka dɔn États-Unis min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu nana ka na fanga sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la jaba sɔrɔ a nana ka na fanga sɔrɔ min ye réseaux sociaux ye i ka dɔn jaba sɔrɔ n'a bɔra a cɛ ka ɲi sara b'a la a ka ja a mana bɔlen don i jɔ n ka commentaire laban min kana kuma tigɛ a nugulen don jaba sɔrɔ a ɲɛkili wa min ye danbere wa jaba sɔrɔ a ka dɔn n'a tɛmɛna i b'a dɔn ko maa tɛmɛna n'a ma tɛmɛ a ka dɔn i t'a dɔn ko maa tɛmɛna o jaba sɔrɔ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ a ka dɔn Facebook kan Instagram Snapchat jaba sɔrɔ i ka dɔn n'a bɔra a n'a ka a ka dɔn a ka sourire o bɛ alimɛtikisɛ minɛ i ka dɔn a jɔlen yɛrɛ kɔni tɛ tɔtɔ baliku la dɛ attention i n'a fɔ musique mɛ attention ngro erega i bɛ fɛ ninnu da dɔn ha Snapchat wa cɛw an kɔni bɛ don a la a dɔw woloma n'o tɛ k'a fɔ an bɛ kuma kan tɛmɛni sɛbɛn a dɔɔni o jaba sɔrɔ i ka dɔn awa min ye hali n'o y'a sɔrɔ papu y'a f'i ma ko leburulen an ma woro ye awa k'a dɔn dɔw ɲɛ tɛ tɛmɛ a la o jaba sɔrɔ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa k'a dɔn k'a kɛra awa k'a dɔn min ye an ka awa min ye subahana mansin o dugu dɔ ye dɛ a b'o ka sanga ani waati min ye awa k'a dɔn waati dɔ kɛra muso dɔ bɛ o fana cɛ ka ɲi sara b'o la nka alhamdulilayi nɛrɛ kɔrɔ ɲiginen don min ye o ye gulokiba don min ye a ka dɔn sanu gulokiba an kun bɛ nin mɛn a ka dɔn maana de la nka a ka dɔn an ka sanu guloki ye an y'a ye a ka dɔn min ye lelakan de la o lelakan min filɛ nin min ye jaba sɔrɔ kabini waati min na n'o y'o sanu gulokiba don a kana i ka dɔn a kɛra i b'a fɔ ko min ye a ka dɔn i ye takuma bila jaba sɔrɔ la jaba sɔrɔ a ka dɔn ale fana wulila ni ka taa a ka dɔn Dubayi min ye a ka dɔn ka taa sanu guloki don jɔn de ta y'a ta ye jɔn de ta luwelen don min ye jaba sɔrɔ ye ko jaba sɔrɔ man ka kɛ misali ye Mali den musomanninw b'a f'i ye bisimila a nana so de la min ye a nana ka n'a kɛ keleya kisɛ bilen nin bi fɔ banni bi kɛ fɛn wɛrɛ bi kɛ i ka dɔn jaja o kun ye a ka dɔn procureur nin ye communicateur o nabali ala n ko waati bɛna se Mali kɔnɔ yan hali ka maanifin suru internet kan a bɛ dabila sabu sariya min d'an bɛ kɔsa in na an bɛ foli de di procureur ma ani k'a fɔ Mali kiiritigɛla bɛɛ ye bɛnkanni tɛ ko ye réseaux sociaux kɛra fɛn dɔ ye n y'a si dɔn a ka jugu de ye Andol nka ne nin bɛ ka kɛ bi a bɛ ɲɛ o
jaba sura maa min bi disi gosi ni k'a yɛrɛ yira a k'a dɔn mobili baw i k'a dɔn a b'i sigi olu kan k'a foto ta i k'a dɔn a yɛrɛ cɛ ka ɲi a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ko a b'i yɛrɛ kɛ Américain ka célébrité dɔ bɛ yen Américain ka k'a dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye Kim Kardashian la plus belle femme du monde fo n'a bɔra ba ɲini na. K'an ŋalanka kuma ka ɲi. Nkɛ. Kuma ka ɲi o. Alon. Kolo tɛ nɛnɛ k'a ti yɛlɛma o. Alon min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ɲɔgɔnna ko ye i k'a dɔn ko dun ka wari bɔyɔrɔ i k'a dɔn o bɛ filimu tourné n'o tɛmɛna ka bɔ yen marque b'o bolo jaba sɔrɔ a ye marque de yɛrɛ fana ye marque de kɛ o nka a marchera wa i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maaw dabali bannen don jaba sɔrɔ a ye nin min kɛ min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko procureur communicate la ko y'a minɛ k'a n'a ka cɛɲi n'a ka sara k'a k'a kɔnɔ. Karaw k'an kalanka. An ka foli b'u ye. A fɔ n bɛ to ka taa yala boli da la a bɔ dɔrɔn n k'a ta a sɔrɔ a sanga binna k'a kɛ n ka dejamu ye. K'an kalanka kɛ. Nkɛ. I kelen y'a fɔ. Ala k'an kunna ja. A ma fɔ n ɲɛna dɛ. O tuma jaba sɔrɔ a bɛɛ walasa k'a ye bi i bɛ taa carte d'identité da la. Baasi tɛ. N'o tɛ i ti don. Kuma ɲɛna. Ala k'an kunna ja. Amina. Afrique min ye sirène a ye ni sama ka bɔ ale kɔnɔ. A bɛ Yusu waati koronna nka ale bi k'i ka kuma tɔ ni ka a dafa fɛn min ye an ye ja minnu sɔrɔ internet sanfɛ n'u kɛn bɛ ka kamalenin kɔni siri ni ka kuran bila a la a tilan b'a dala k'a bɛɛ lajɛlen Ala de b'a dɔn min b'a farikolo kɔnɔ procureur y'i jɔ a jɔyɔrɔ la i ka dɔn o tɛgɛ kɛ kamalen la. Min y'a kɛ. Ani an ka finitigi minnu bɛ yen jango Kɔnpol Kamisogo ka taa fara i ka dɔn k'i ɲininka procureur ma an b'u n'u ka cɛdenw fo ni n'a ɲɔgɔnna k'o bɛ kɛ ko dɔ bɛ dabila. K'ale fana minɛ ka kuran n'a nɛn kan. A bɛ bɛn o. A ko kana bila ten. Sariya ye min fɔ. Mais n ko ne y'a ye ne kasira. A to ta bɛ nin. N kasira. Fo ka ji jɛma bɔ cɛnin da la. Nin tɛ kafiriya baara ye nin ye nijuguya baara de. Yusu an tɛ bi ta in bila yan wa. Ala k'an kunna ja. K'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Ami. Ayiwa lamɛnnikɛlaw aw tulo gɛrɛsɛgɛ n'an ɲɛ gɛrɛsɛgɛ kɛra nin ye. An bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen la. Yusu an bɛ taa Kɛnzanbugu. Nazara Kɛnzanbugu an bɛ taa Sako Holding na. Nazara Sako Holding na. Mohamed Sakɔ a n'a ka cɛdenw an b'u fo. Ka Sakɔ biba. An yɛrɛ balimamuso bɛ yen. I ka dɔn n'o ye Madamu Sisoko Asan Eture. U k'a ma ko Matani. Matani ale furukɛ Sisoko o bɛ Faransigi la. An bɛ Sisoko fana fo i k'a dɔn ani a terilakaw bɛɛ lajɛlen Faransi. Ayiwa Madamu Sisoko Asan Ture an ka ma ko Matani Sako Holding na k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Madame Traoré Fatumata Sanɔgɔ ale fana bɛ yen ka se Usumani Kamara ma ka se Samba Ɲambele ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo. Sega Ayidara ayiwa ani Mohamed Sako yɛrɛ fo ka taa se min ɲininka Usumani Kɔnɛ an ka ma ko député an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la dan tɛ foli min na Naba Sidibe an b'ale fana fo ka taa fɔ Segu Nazarɛ an bɛ Albert Traoré fo an ka ma ko Berto ayiwa ka foli badabada k'u la Sako Holding ko k'u fama min ma k'i ka taa b'u ye. Pharmacie L'Avenir. Ndwake do moro ka gardien aida to la woro sara moro ka basi tɛ ko ma fɔ moro sanogo de ba ko to bangono nka bi min bɛ don a la diɲɛna ne da t'o kuma na Yusu Pharmacie L'Avenir an bɛ taa 26 mars kɛrɛfɛ i ka dɔn Zɛrini na fɛn min docteur Sina Maru Traoré bɛ yen ka taa se Ana Touré ma Mariam Bagajogo Mahamadu Jakite Sulemani Sidibe an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Pharmacie de L'Avenir an bɛ taa fɔ Kɛɲɛrɔba nin waati fɛn min ye an ka finitigi minnu bɛ kasobo kɔlɔsi ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ayiwa adjudant chef Amara Traoré Ousmane Sempara Dramane Danbele adjudant Ibrahim Diop ka taa se sergent Adama Daw Tumani Jawara Martin Mukoro Amadou Sinayoko an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka jɛ ka optique mɔgɔw fana fo AC 2000 la badabada foli Yusu. An bɛ foli ani tanni an b'o la fɛn min ye café Niger ka taa se maison du pain ma an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ la groupe commerce Ablaye Maga n'a ka cɛdenw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen i ka dɔn Jakarija bɛ i ka dɔn ayiwa ani fɛn min ye u ka clientèle ɲɛma an b'a fɔ dan tɛ foli min na ka sɔrɔ ka taa fɛn min ye pharmacie Kura Verte i ka dɔn Madame Maïga bɛ k'a fɔ ni k'a waleɲuman dɔn dɔ kɛra bi ta in na sa dɛ a dɔ kɛr'o la technicien an ka Madeleine Ba fo dɛ Madeleine Ba ale tun ye ministre ye ministre min n'a ye baara kɛ jamana in ye hakili b'a la kosɛbɛ muso cɛsirilen don a ye baara kɛ ministre so 2 ɲɔgɔn na fo 3 a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni kunnawolo an k'a fɔ k'a waleɲuman siga t'a la o
Gira fo yoro nyumando anga sorasi munu medibi la n'olu bolo bɛ machine na Sira Kamara a b'o ko fɔ a bɛ Usman Togo ko fɔ a bɛ Mahamadu Ezer Tarawele ko fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲumando sini juma i k'a dɔn Yusu Karavati Moribo Sanɔgɔ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka don kibaruw lase aw ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in basigi ale bi Ala k'an ka ɲinifo bɛɛ lajɛlen sabati Ala k'an ka jamana kɛ an yɛrɛ sago ye ni Ala sɔnna ma ni maliden bɛ tɛgɛri ɲɔgɔn ma a dɔw b'a la Mali a bɛ sɛbɛkɔrɔja don n'a nataw la a k'an bɛɛ waati wɛrɛ